Awni nyantuma amun sogolendo ana bololo sanfɛ bi ye tɛnɛ avril kalo tile 26 sanba 2021 an ka bi kunnafoniw kɔnɔna na bi an da bɛna se a ka ŋanaminɛganaw ka kɛnɛ kan bololandolaci la ni nanzaraw ko championnat national de basketball ni ale tile 8nan baaraw tun bɛ senna dɔgɔkun tɛmɛni palais de sport salamatu mɛga kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲankunbɛ 8 o de tun bolodalen no nka 7 de sera ka taa ka d'a kan AS Police ale ni sigi ka match o bɔra dɔgɔkɔrɔ AS Police cɛdenw kan ka taa basketball Africa League la ni nanzaraw ko farafina ŋanaminɛganaw ka kɛnɛ kan ni nanzaraw ko basketball Africa League an bɛ dugawu don kɛ ala ka sebaya d'u ma. N'an nana palais de sport salamatu maiga kɔnɔna na an ye kunnafoni minnu sɔrɔ an bɛ jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Championnat national Ligue 1 de basketball ale baaraw ta ko 8nan o kun cɛra min ye dɔgɔkun tɛmɛnen cɛlakaw ni musolakaw ta fanfɛ. Cɛlakaw ta fanfɛ Stade Malien ale ni Israel kun bɛ ɲɔgɔn na o bana Israel ka sebaya la 63 ka taa se 48 ma. AS Mande ale buruna centre Bitu Danbele ɲɛkɔrɔ 81 ka taa se 75 ma. Commune 6 ale fɛnɛ buruna Atar ɲɛkɔrɔ 80 ka taa se 51 ma. Polisi ni sigi olu ka basket dara wagati wɛrɛ la. Musolakaw ta fanfɛ Stade Malien ale ni Israel kun bɛ ɲɔgɔn na o bana Stade Malien ka sebaya la 73 ka taa se 47 ma. Kaise ale buruna polisi ɲɛkɔrɔ 85 ka taa se 72 ma. Joliba Ase ale sebaya sɔrɔ centre Bintu Danbele kan 89 ka taa se 40 ma. Atar club de Kidal ale ye sebaya sɔrɔ Tata kan 78 ka taa se 54 ma. Surtout an y'a ye denmisɛnnin minnu bɛ ban na olu fana an bɛ se k'an jigi d'o kan donc o de ye nisɔndiya bɛ na kosɛbɛ sinon victoire ni on s'attendait parce qu'an gagné Kulukoro donc on a vu que il y a la profondeur, c'est-à-dire match in bɛ joué match nɔgɔman tɛ parce que les policiers renforcent le jeu d'expérience. Nous on a un jeu jeunesse bon avec l'expérience aussi qui avec en aller quoi expérience bi kana aller parce que match ira comme match Sekina ay wolo blanc gagné donc les matchs nous gagné on va servir en demain quand Jésus l'amour et je pense que match va jouer match tourné bon mais c'est comme nous sera fort tiens la bien manyambulu parce que banabato kun achana singalu fele be ante ka singa entraînement nyala make mais nala sona man dija tola tiens ka fort défensif kunte et puis blessé ou fele kun achana wa chama banani nu fan de basketball mɔgɔw ma ko in bila dagakiri ka sababu kɛ fɛn min balontan ta ko balontan o baaraw fɛnɛ bolodalen don dɔgɔkun nata walasa i b'a ye k'a fɔ balontan duman min bɛ sa musolakaw ta fanfɛ o ye polisi ani Joliba Ase o kɔni bɛna kɛ balontan jijalenba de o bɛ kɛ 16h waati fɛn min ye palais de sport salamatu maiga kɔnɔna nin tun bɛ dansigi a ka bi kunnafoniw na an bɛ dugawu don kɛ ala ka sunkalo tɛmɛko ɲuman d'an ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ